Karamogo, i ni ci. I bɛ ne janfa ni dasusili ye wa? Nin b'a bɔ i ka panmuru bila kɛrɛfɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fagali kɛ ni panmuru ye, o tigi na faga panmuru fɛ. Ne fa ye min latigɛ ne ye, wajibi don o tɔɔrɔ ka ne sɔrɔ. Yesu, ko dɔ kɛ, o minɛ. Aw t'a dɔn ko ne bɛ se ka ne fa deli ko a ka mɛlɛkɛ 10,000 sigiyɔrɔma 12 ci ani a n'aw kɛ, nka ni o kɛra ko min tun latigɛra o bɛ dafa cogo di? Yesu y'a yɛrɛ to mɔgɔw bolo u ka faga ni cogo la wa? A ma kɛlɛ foyi kɛ. A ma kɛlɛ foyi kɛ. A y'o kɛ walisa ka jira ko a bɛ an kanu kosɛbɛ, ko an fa bɛ an kanu kosɛbɛ. A ye min kɛ, a y'o kɛ an kosɔn wa? Awɔ, a sara an ka jurumu kosɔn. Yesu sara walisa an ka yafali sɔrɔ, an ka segi Ala an fa ma, ani walisa ni mɔgɔ o mɔgɔ a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o tigi ka na Ala ma. A ye jurumu sara an ye. Awɔ, i ko e y'a kɛ cogo min magasin kɔnɔ. O yɛrɛ don cɔ, nin cogo la an yɛrɛw tɛna fɛn sara tun. Nka a sara cogo di? A gɛngɛnna jiri kan. O kɔrɔ ye mun ye? Fɔlɔfɔlɔ o tun bɛ kojugukɛlaw dulon jiri la k'u faga. Nka Yesu tun tɛ kojugukɛla ye. Ayi, kojugukɛla tun tɛ. Ala denkɛ tun don. Awɔ, Ala denkɛ tun don. Ta, hey, a dɛmɛ, ta, a dɛmɛ. Hey! Ta, a dɛmɛ. Aw ye binganikɛla 2 gɛngɛn fɔlɔ, o kɔ an bɛ se Yesu ma.